أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touba misiriba jama, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka taa numéro 1 fo ka taa bila numéro 7. Karamɔgɔw ani lamɛnnikɛlaw, an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Walahanda min bɛ an bolo bi, seli faridaw. Seli faridaw b'a la, sunnaw b'a la, mustahabuw b'a la, kɔnfɛnw b'a la. Ayiwa, a ka ca. Kuma muqaddima al-iziya kɔnɔ, min bɛ kuma bita in kan, o ye awa seli faridaw. A ko fasilun ye faranfansiya, fara'idu salati, seli faridaw, 14, farida 14 de don. An ko n'a fɔra farida, o ye fɛn min obligatoire, ale ɲininen don i fɛ diyagoya i k'a kɛ. N'i m'a kɛ dɔrɔn, a tɛ ɲa. Kuma seli faridaw, o ye 14. N'i ye kelen to yen a la, i ka seli tiɲɛna. Kuma al-ula, farida fɔlɔ, takbiratul ihrami, o ye haramu kabari ye, likulli musallin, seliba o seliba ye. Dɔw b'a fɔ haramu kibaru. Donc haramu kabari, ayiwa, seli seliba o seliba, i dontɔla seli, i b'a fɔ, i bɛ Allahu akibar fɔlɔ min fɔ, o de ye takbiratul ihrami ye. Bon, a ko seliba o seliba ye, o kɔrɔ seli kɛra farida ye o sawa, a kɛra sunna ye sawa, a kɛra mustahabu ye sawa, na madama ni seli kɔni don, awa haramu kabari ye wajibi a la. Haramu kabari ye wajibi, i bɛ Allahu akbar fɔlɔ min fɔ, o ye wajibi ye. I y'a faamu? O tuma tɛgɛ kɔrɔta in, o tɛ haramu kabari ye dɛ, o y'a dama ko ye, o bɛna ɲɛfɛ, o ye mustahabu de ye, o bɛna fɔ seli mustahabu la ɲɛfɛ ni Ala sɔnna. Wa lafuzuha, o tuma haramu kabari a lafuzu bi mana, a bɛ fɔ cogo min na, o de filɛ nin ye: Allahu akibar, Ala de ka bon, Ala de ka bon. Min ghairi ishba'il ba'i, n'a ma kɛ ni bayi in samali ye. Ishba'u de kɔrɔ k'a sama. Ay min ghairi maddil ba'i, i tɛ bayi in sama, i b'a fɔ Allahu akibar, parce que n'i ye ba in sama ka kɛ akibar, a kɔrɔ bɛ yɛlɛma. O kɔrɔ ye dunu dunu dunubaw de dunu. Donc n'i y'a sama dɔrɔn, o kɔrɔ ye ko Ala ye dunu ye, k'a sɔrɔ o tɛ laɲini ye. Laɲini, Ala de ka bon, Allahu akibar. Bon, kana a in fana sama k'a fɔ Allahu akibar. Seliwele la, an kumana olu kan. Seliwele la, erreur minnu bɛ yen nɔ, n'i kan k'i yɔrɔ majanya la. Bon, an ye akibar in ta yɔrɔ fɔ a la. Bon, kana ba in fana sida k'a fɔ Allahu akibar, k'i nɛn gɛlɛya ba in kan. Ayi, kan'o fana kɛ. Bon, kana fɔ fana Allahu akibar, i n'a fɔ Allahu akibar, dɔw bɛ waa don u ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi, nin si tɛ sawaba ye. A fɔcogo ɲuman, Allahu akibar. Naam. Wala yujzi'u ghayruha, a ko dɔ wɛrɛ tɛ wasa ni Allahu akibar tɛ. In kana, ni seliba kɛra, yuhsinu al-arabiyyata, n'a y'a sɔrɔ a bɛ arabukan ɲa. O kɔrɔ, n'a sɔrɔ a bɛ se arabukan na. Laɲini min ye, n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka Allahu akibar fɔ arabukan na, har n'a sɔrɔ a tɛ arabukan mɛn, har n'a sɔrɔ a tɛ arabukan mɛn, a bɛ se ka Allahu akibar fɔ k'a ɲa, o kuma dɔwɛrɛ tɛ saha Allahu akibar in kɔ, f'a k'o de fɔ. O cogo kelen don. Naam. Amma man, amma mɔgɔ min, la yuhsinuha, ni o tɛ se arabukan na, o kɔrɔ ye n'a tɛ se ka Allahu akbar fɔ, faqila, dɔw ko, yadkhulu, k'a bɛ don seli la, bi niyyati, ni ŋaniya ye. Donc a bɛ Ala bonya yen, a bɛ n'a ye seli ŋaniya siri, a bɛ Ala bonya yen ŋaniya dusukun na, Ala ka bon, a b'o fɔ a dusukun na. I y'a faamu? Duna al-ajamiyati, mais a tɛ donna ka kan yɛrɛ. Ajamiyatu de kan o kan tɛ arabukan ye. Ajamiyatu de kan o kan n'o tɛ arabukan ye, a bɛ fɔ o de ma ko ayiwa al-ajamiya. Arabu b'a fɔ o de ma ko al-ajamiya. O tuma n'a kɛra maraka ye, k'a fɔ i bɛ a fɔ marakakan na, Ala y'an kɔra, walima i b'a fɔ bamanankan na, Ala de ka bon, ko ayi. Donc dɔw ko ten, i bɛ don ni ŋaniya ye dɔrɔn. Wa qila, dɔw fana ko yadkhulu, k'a bɛ don seli la, bi lugatihi, n'a ka kan ye. O kuma n'a y'a sɔrɔ maraka don, a n'a tɛ Allah an kɔra Allah kɔrɔni. N'a y'a sɔrɔ tubabu don, a n'a fɔ Dieu est grand. Voilà, donc a bɛ don n'a ka kan ye. Allahu akbar, a b'a traduit k'a kɛ a ka kan ye. Na dɔw fana ko ten. O ye an ko Allahu akbar de bɛ wasa kuma ka Allahu akbar in to yen k'i bɛ dɔ wɛrɛ bila place la, hali n'a y'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta kɔrɔ la, o fana tɛ saha. I n'a fɔ k'a fɔ i bɛ Allahu akbar yɛlɛma k'a kɛ Allahu kabirun, wayi, a bɛ Ala bonya de yira. Walima k'a fɔ Allahu azimun, walima Allahu a'zamu, nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maana la takriban, a bɛɛ bɛ Ala bonya de yira, mais nin tɛ saha. Donc nin tɛ saha, f'i k'a fɔ Allahu akbar. Awa, Allahu akbar dɔrɔn de bɛ wasa. Naam, kuma nin kun ye farida fɔlɔ ye. Athaniyatu, seli farida filanan, aniyatu, o ye ŋaniya ye. Bi an yaqsida dukhula, o de ye a ka donni kɛrɛkɛrɛ, bi qalbihi, n'a dusukun ye, fi salati, seli la, al muayyanati, min ye seli kɛrɛkɛrɛlen ye. Wa yakunu qasduhu, a ka kɛrɛkɛrɛlen fana bɛ kɛ, walima a ka ŋaniya in bɛ kɛ, muqarinan, tuguba ye, li lafzi takbiri, haramu kabari lafuzu ye. Kuma nin ye farida filanan ye, i bɛ seli ŋaniya siri. Donc ka ŋaniya siri, ŋaniya bɛ siri cogo di? Ŋaniya bɛ siri ni dusukun de ye, ka c'est à dire ka disɔn ta seli kɛli kama. A ko seli kɛrɛkɛrɛlen, o kuma k'a fɔ Ala bɛna k'a miiri kɔnɔ Ala bɛna seli ten, ayi. Seli kɛrɛkɛrɛlen, o kɔrɔ ye jumɛn ye? I bɛna seli min seli, i b'o de kɛrɛkɛrɛ. N'a y'a sɔrɔ i bɛna seli fana de seli, i b'a ŋaniya Ala n bɛna seli fana seli, i b'o miiri kɔnɔ. N'i bɛna lazara seli, i b'a ŋaniya Ala n bɛna lazara seli, i b'o miiri kɔnɔ. O de ye seli kɛrɛkɛrɛlen. K'a fɔ n bɛna seli ten, ayi, o tɛ wasa. Parce que n bɛna seli mun seli fasugu, farida don wa, nafila don wa, seli qualité ka ca. Naam, mais ni a ye ŋaniya fɔ a da la, bon, a bɛ saha. N'a ye ŋaniya fɔ a da la, a bɛ saha, mais a kɔnnen don, a kɔnnen don. Mais n'i ye ŋaniya siri, i tilala k'a fɔ i da la, n'u ye ɲɔgɔn jɛ, baara bɛ kɛ ni min b'i kɔnɔ, baara bɛ kɛ n'o de ye. I y'a faamu? O kuma e bɛna seli fana seli, i y'a ŋaniya Ala n bɛna seli fana seli, mais i ko i da la n bɛna lazara seli, i ka seli ka ɲi, parce que ŋaniya bɛnna a ma. Mais n'a sɔrɔ e bɛna seli fana seli, i ŋaniya ko n bɛna lazara seli, mais da ko n bɛna seli fana seli, seli tiɲɛna. Naam, kumakan y'a sɔrɔ, mais ŋaniya y'a jɛ, o kuma seli tiɲɛna. O kuma ŋaniya de bɛ lajɛ. Kuma min ka ɲi, i k'i jija i ka ŋaniya siri a kɔni ni dusukun ye. N'a sɔrɔ wasuwasu sigasiga bɛ mɔgɔ min na sa, ayiwa, e mana kɛ ni ŋaniya ye, i tɛ wasa fiyewu, wa i tɛ hakili latigɛ, i fari tɛ fɔ ka fiyewu, f'i k'a fɔ i da de la. Ayiwa, o ye, ayiwa, hakɛ maazurun, o tigilamɔgɔ bɛ se k'a fɔ a da la. N'a sɔrɔ sigasiga bɛ mɔgɔ min na, da i mana ale bɛ siga de, o kuma o tigi maazurun, o ka lazura bɛ minɛ, o bɛ se k'a fɔ a da la. Naam, wala yalzamuhu ta'arrudu, a ko jɔli tɛ a lazimi, fi niyyatihi, a kan ŋaniya la, li adadi rakaati, arakaw jate ye. Kuma ŋaniya in siritɔla k'a fɔ i b'a ŋaniya Ala n bɛna seli fana seli araka 4, araka 4 ŋaniya tɛ ka wajibi. N'i y'a fɔ, a t'i ka seli tiɲɛ. Ni araka 4 ŋaniya, a t'i ka seli tiɲɛ, mais wajibi tɛ. Ala n bɛna fitiri seli arakan 3, ayi, o ye takallufu ye, k'i yɛrɛ bila fɛn na min ma ɲini fɛ. Seli ni ŋaniya dɔrɔn, a banna. Walima o cogo kelen don k'a fɔ i bɛ seli k'a yira k'a fɔ seli juru don walima seli juru tɛ, o si ŋaniya ti ka wajibi. Walima k'a fɔ i bɛ don ŋaniya, komi Ala n bɛna bi seli fana seli, awa, dimasi don in n bɛna dimasi seli fana seli, don ŋaniya ti ka wajibi. Mais i bɛ taa sɔrɔ ni dɔw bɛ ŋaniya sɔrɔ, u bɛ nin bɛɛ fɔ. U bɛ seli yɛrɛ ŋaniya, don min don k'o ŋaniya, ayiwa, araka jate k'o ŋaniya, nin si ma ɲini fɛ. Min kɔni ye wajibi ye dɔrɔn, o y'i ka seli in de ŋaniya, i bɛna seli min kɛ. I bɛna seli min kɛ dɛ, n bɛna seli fana seli, n bɛna lazara seli, n bɛna fitiri seli, a banna. Tɔ in si tɛ wajibi ye, nka n'i y'a kɛ, ayiwa, i ye, awa, I yɛrɛ kelefe fɛn na min ma ɲini fɛ, a t'i ka seli kɔni tiɲɛ. Naam. Asalisatu, seli farda sabanan, qira'atul fatihati, o ye alhamdu sɔran kalanni ye. Alal imami, o ye wajibi ye jɔn kan? Alimami kan. Walifadhi, ani kelenna seliba. Bizali, ni zali ye, mu'jamatin, n'o tomilen don. Alfadhi komi ayiwa awa zaye bɛ yen, o ye zaye nin ye deli ka tomi k'a la, o de bɛ kɛ zali. Wala, donc ko o de ko don. Alfadhi ay fadhi kɔrɔ ali munfaridi, kelenna seliba, maa min bɛ ka seli i kelen na. O tuma alhamdu sɔran kalanni ye wajibi ye alimami. N'aw bɛ ka seli jama ye, alimami, wajibi don e ka alhamdu sɔran kalan. Walima ni kelen bɛ ka seli, wajibi don i ka alhamdu sɔran kalan arakan bɛɛ lajɛlen na, alal mashhur, arakan bɛɛ lajɛlen na. Amma zena n'i ye maamumu ye, e bɛ ka seli dɔ nɔfɛ, o tuma e alimami kɔma in, alhamdu kalan tɛ ka wajibi ye. I y'a faamu? Alimami Maliki ka madhabi la, alhamdu kalan tɛ ka wajibi ye. Yɔrɔ minnu na ni alimami bɛ kalan bange, i b'a lamɛn, i tɛ foyi kalan, o tuma kalan bɛ bin ka bɔ i kan pewu. Yɔrɔ minnu na sa ni alimami bɛ kalan gundo, o tuma mustahabu don i ka fatiha sɔran kelen pewu kalan. Awa, nin de ye anw ka taasira ye. Naam, o tuma nin ye farida ayiwa sabanan ye. Arrabi'atu, farda naanina, alqiyamu, o ye joli ye, lil ihrami, haramu kabari ye. I ka haramu kabari kɛ i jɔlen. Wali qira'atil fatihati, ani alhamdu sɔran ye. Kuma i ka haramu allahu akbar, o k'a sɔrɔ i jɔlen don, o ye wajibi ye. N'i bɛ alhamdu sɔran fana kalan, o fana k'a sɔrɔ i jɔlen don, o ye wajibi ye. E sigilen, e ko allahu akbar, ayi, a tɛ ɲa. I sigilen, i ye haramu kabari kɛ ka sɔrɔ ka wuli, o tɛ saha. I y'a faamu? O tɛ saha. Walima ayiwa e ma alhamdu sɔran kalan, i birilen waati min na k'a fɔ i bɛ alhamdu sɔran kalan, o fana tɛ saha, f'a ka sɔrɔ i jɔlen don. O tuma haramu kabari ani alhamdu sɔran, olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka sɔrɔ i jɔlen don, o ye wajibi ye. O tuma yɔrɔ min na jɔli bɛ bin ka bɔ i ka haramu kabari la, o ye n'i nana sɔrɔ alimami bɛ kunbere kunminɛ la. O tuma i y'i teliya ka don a nɔfɛ yalasa arakan kana taa k'i da. O tuma i jɔlen, i ko allahu akbar, n'a tɔ birila. I y'a faamu? I ye allahu akbar daminɛ i jɔlen, i n'a tɔ birila. O tuma yen nɔ i ka seli ka ɲi. Nka yen nɔ i ka seli ka ɲi. I y'a faamu? I ka seli ka ɲi. Mɛ zeyina sa e ma allahu akbar fɔ f'i kelen k'i kunbere minɛ waati min, n'i sɔrɔla k'a fɔ allahu akbar, awɔ, o kɔni fihi nazarun, kɔni fihi nazarun. I jɔlen y'a daminɛ allahu akbar, i birila ni a tɔ ye, o kɔni i ka seli sahara. Mɛ i ma foyi fɔ f'i birilen kɔ waati min, n'i sɔrɔla k'a fɔ allahu akbar, donc fihi nazarun. O kɔni o arakan in, i n'o o arakan in, awa, o haramu kabari tɛ wasa, o tɛ wasa. O kuma ni alimami ye, ayiwa, arakan bɛ to o la, i bɛ don alimami nɔfɛ kura ye, i bɛ don alimami nɔfɛ kura ye. Naam. Alkhamisatu, farda duurunan, arruku, o ye kunbere kunminɛ, i k'i kunbere kunminɛ. Wa akmaluhu, kunbere kunminɛ lasɔn dafalen min dafalen don kosɛbɛ, an yanhaniya, a ka biri, bihaysu, yɔrɔ la, yastawi zaharuhu, ni a kɔ bɛ kɛɲɛ, wa unuquhu, a n'a kan. I bɛ biri k'i da kɛɲɛ, i kɔ ni kan bɛɛ lajɛlen ka da kɛɲɛ. I kunkolo kana ja, i kana i kunkolo sudi. I n'a fɔ u b'a fɔ ko i kana i kunkolo ja i n'a fɔ dɔnɔkɔrɔ, k'i kana i kunkolo suli fana i n'a fɔ saga, i kana i kunkolo suli fana i n'a fɔ sagamuso, wa hakaza. Donc i b'i kan kɛɲɛ de net, i kan ni kɔ ka kɛɲɛ, ka n'i kɔ fana kuru. Wala, o de y'a kɛcogo ɲuman ye. Wa yansiba rukibatayhi, a bɛ a kunberekun fila jɔ k'o tilen. Wa yada'u kaffayhi, a bɛ sɔrɔ ka i tɛgɛ fila bila alayhima, kunberekun fila sanfɛ. O tuma i b'i sen jɔ k'a tilen, ka n'i sen kuru. I b'i sen fila jɔ k'a tilen, k'i tɛgɛ fila da i kunberekun kan. Wa yujafi rajulu, cɛ bɛ yɔrɔmajanyali kɛ mirfaqayhi, a nɔngɔnkuru fila la, an jambayhi, ka bɔ a kɛrɛ fila la. I y'a faamu? O tuma i b'i i tɛgɛ i nɔngɔnkuru fila waga dɔɔni ka bɔ i kɛrɛ fila la, ka na o seeri yɛrɛ la. Mɛ a ko cɛ, o kɔrɔ muso kɔni, muso t'i yɛrɛ waga, muso b'i fara ɲɔgɔn kan a ka seli yɔrɔ bɛɛ. Donc o ye cɛ de ko ye. I bɛ i kunberekun i ta wa i nɔngɔnkuru fila in dayɛlɛ dɔɔni quoi, ka na o seere i kɛrɛfɛla la. Naam. Wala yunakkisu ra'sahu, a tɛ a kunkolo jan, bal a bila yakunu zaharuhu, a ko bɛ kɛ mustawiyan, a kɛɲɛnɛ. I y'a faamu? Donc i bɛ i kɔ kɛɲɛ i kunkolo la ani kan na. Naam. Kuma nin ye farida wa duurunan ye. Asadisatu, farida wɔɔrɔnan, asujudu, o ye kunberekunminɛ, o ye sujudi ye, k'i ten turu. Wa sifatuhu, sujudi kɛcogo ɲuman, a ɲuman kina jabhatahu, a ka a ten magafagoya dugukolo la, a ka ten magafagoya, wa anfahu, a n'a nu, min al ardi, dugumala la. I ten ani nu bɛɛ lajɛlen ka dugumala sɔrɔ. Ni ten dɔrɔn dara, ni nu ma dugumala sɔrɔ, i ye sunna to yen. Ni nun dara, ni ten kɔni ma da, o tɛ sujudi ye yɛrɛ. O tuma o tɛ sujudi ye. Bawo ten ka da duguma, nun fana ka da duguma. N'an ko dugumala, o y'i bɛ sujudi fɛn min sanfɛ, a kɛra dɛbɛ ye o, a kɛra tapi ye o, ka ten yɛrɛ da dugukolo yɛrɛ la, o y'a dama ko ye. A kada, donc o y'a dama ki de. Mais ten kɔni dali, i bɛ sujudi yɔrɔ min na, ten dali o sanfɛ, o ye wajibi ye. Mais a ka kɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ ye, o fana y'a dama ayiwa ta ye, o bɛ na ɲɛfɛ. Naam. Wa rukibatayni, ani kunberekun fila, kunberekun fila fana ka da duguma. Wa asabi alqadamayni, ani sen sen nunkun fila, sen fila nunkun, i sen fila nunkun, i b'o fana da k'o ɲɛsin ka taga dugumala ma. Naam. O tuma nin de ye sujudi kɛcogo ɲuman ye. Nun bɛ sujudi bɛ kɛ ani i tɛgɛ i tɛgɛ i tɛgɛ fila. Sujudi bɛ kɛ sunfɔn wolonfila de kan: ɲɛda, kunberekun fila, tɛgɛ fila ani sen nunkun fila, donc sufɛn wolonfila. Naam. Asabi'atu, farida wolonfilana, wolonfilana, wa saminatu, ani seegina, arrafu, o ye kunkɔrɔta ye, mina ruku'i, ka bɔ awa kunberekunminɛ la, wa sujudi, ani ka bɔ sujudi la. O tuma n'i ye kunberekun minɛ ka wuli, o ye farida ye. N'i ye sujudi fana kɛ, n'i ye sujudi fɔlɔ kɛ ka wuli k'i sigi sujudi fila ni ɲɔgɔn cɛ, o fana ye farida ye. O tuma ne y'i kunberekun minɛ, i tora kunberekun minɛ la ka sina ka direct bɔ ka taa sujudi la, i ka seli ma ɲa. I y'a faamu? Walima i ye sujudi kelen kɛ k'a jɛnya ni sujudi fila ŋaniya ye, a tɛ saha. Walima i ye sujudi kɛ, i y'i kunkolo kɔrɔta dɔɔni dɔrɔn ka tila k'a da la tuguni, o fana tɛ saha. Nka f'i ka wuli k'i sigi de. Naam. Fa in tarakahu, n'a y'o to yen nɔ, n'a ye kunkolo kɔrɔta to yen, wajabati i'adatu, seginni kɛra wajibi ye. N'i ma sɔn ka kɔrɔta ka bɔ kunberekunminɛ la, walima i ma sɔn ka kɔrɔta ka bɔ sujudi fɔlɔ la, i ka seli tiɲɛna, i bɛ segin a la wajibiya la. Atasi'atu, farida kɔnɔntɔnna, aljulusu, o ye sigili ye, lisalami, salamu kama. Salamu ye kadira ma, fɛn hakɛ la, ya'tadilu, n'a bɛ tilen, fihi, o furancɛ la, wa yusallimu, ka sɔrɔ ka salamu bila. O tuma i b'a fɔ furancɛ min na assalamu alaikum, o k'a sɔrɔ i sigilen don, o de ye laɲini ye. I ka salamu bila k'a sɔrɔ i sigilen don, o ye wajibi ye. Donc hali i mana tahiya kala, Ka sɔli kɛ ala kira kan ka duwawu bɛɛ lajɛlen kɛ, mais i kɛtɔla k'a fɔ salamu aleykum, o ni wulitɔla bɛnna, i wulitɔla de salamu bila, i ka seli tiɲɛna. Donc i bɛ salamu bila furansɛni min na k'o sigi, o ye wajibi de ye. I ka sigi kuntala janyana o, a kuntala surunyana o, i bɛ salamu aleykum, i k'o fɔ kɔni ka sɔrɔ i sigilen don, o ye wajibi ye. Tuma min bɛ fara o kan sa, tahiya kalan furansɛw ani maganseli kalan furansɛw ani bɛ duwawu minnu kɛ, o y'a dama kiri ye, o bɛ na ɲɛfɛ inshallah. O tuma an bɛ dan nin farida 9 in ma. Ni ala sɔnna, sigi wɛrɛ an bɛ tɛmɛ ni seli farida tɔ ye. Ala k'a faamu cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Naam, fasilun ken fatan pance faraidu salati sallen fardanu 14 tammu aru naqatani. Al-ula fardan pana takbiratul ihrami haram kabari likulli musallin sallana wa sallanara wa lafzuha akul mo Allahu akbar min ghairi ishba'il ba'i akamati ba'i ke futuni nga ma ba'i kinta futuni wala yujzi ghayruha Allahu akbar tananta wasine naho tanakun hime gaitike ay anta suruna in kana yuhsinu al-arabiyya gina kamane ngaro arabun kannenga awreni gina ngaro Allahu akbar ke konni ken muradunga amma man amasire la yuhsinuha garanta arabun kannenga awreni garanta Allahu akbar ke konni faqila honuti yadkhulu ta'awurnu bi niyyati tinganenga دون العجمية كما حتى بالقننة وقيل هنوتي يدخل أورنو سلني بلغته تي قننة وقن بيتو. الثانية فردا في اللندي النية كنن النية سلن النية بأن يقصد الدخول كن أن اللوين قرقر بقلبه تي سندمنا في الصلاة سلني المعينة كان سلي قرقر عندنا أما أنني على ورن سلي كنن أي هنورن سلي بسلي أنا كن قرقر ويكون قصده آخر قرم ينقى مقارنا تكان للفظ التكبير حرام كبارك اللفظ ده أغنى غني ستدرون أنت الله أكبر ولا يلزمه التعرض سكين تا لازمي في نيته غني لعدد الركعات أركانو أي وانجاتين ده. الثالثة فردا سكندي قراءة الفاتحة كن الحمد سوران قرنيا على الإمام المام كما ولفظ أربعا سلنا فذك بزال معجمة الزالي زالي تنبي مين أي فذك ورني المنفرد بانا سلانا. الرابعة فردا نقطندي القيام ممكن سكينا للإحرام حرام كبرنا ولقراءة الفاتحة أرو الحمد سوران قرنيندا. الخامسة فردا كرغندي الركوع كن قرن وأكمله قرن بوتيمانتي أن ينحني عن به بحيث النقص يستوي ظهره وعنقه أقرنا قنن ونيرن ميا وينصب ركبتيه أبي قرون بالسجن كان راوي تنقو للسجن نانتلمه ويضع كفيه كان أبي دغركوه لولا عليه ما إيه لكما ويجافي الرجل يوم لا تنيانا مرفقيه و يسوغ ينتمون بليا an jambaihi bakki tatunga amma ga itatun biliya amma kutukulli tatunga wala yunakkisu rasahu anti yunkalan singindini amma yunkalan singindi. Na'am bala wara yakunu zahruha qorongo nyana mustawiyan an yuronte amma yunkalan singindi amma yankanaka najimindi. Asadisatu tumundi as-sujudu ken sujudenga وظهر وصفته سجودا يمغو أن يمكن جبهته أن يتنم فقني وأنفه أري نغني من الأرض ميانا والركبتين أرو قرون باللي وأصابع القدمين أرو تانون باللي درمو. السابعة والثامنة نيرنون السيقون لفردا الرفو كن ينقل وروتينا من الركوع بكا قرون رجينا والسجود أرو سجودين. فإن تركه أغنى وروتين تغنوه ينقل وروتين تغنوه وجبت الإعادة ساقين واجبي. التاسعة فردا كبوندي الجلوس كان تاغنا للسلام سلام دا قدر ما هم وشندي يعتدل أقو تلمون فيه كندي وسلموا أقو سلام الله. أرنافا مسلم من راسك ومنتهى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.